An balimaw assalamu alaikum. An b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. Bismillah an ka kunnafoni kɛnɛ kan. An b'a daminɛ ni ministre ka ladalaton sigi. Ministre ka ladalaton sigi a kɛra araba don uti kalo tile 27 Bamako. Ɲɔgɔnye in kɛra Bamako Kuluba tonsigi kɛ yɔrɔ la. A ɲɛmaya tun bɛ furancɛla fanga a ɲɛmaba bolo n'o ye Général Assimi Goïta ye. Sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛlen ko ministre min cɛsirilen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma. Ale ye kunnafoni di min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye kan min a tako filanan o kɛra Mali ani Venezuela jamana u ni ɲɔgɔn cɛ. A ka fɔ la o senfɛ Venezuela ministre min cɛsirilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma ka fara ale yɛrɛ ka u da sera fɛn caman ma min nafa bɛ se jamana fila nin bɛɛ lajɛlen ma. A y'a jira ko ɲɔgɔn yɛrɛ kɛra uti kalo tile 4 san 2025 o kɛra sabu ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani badenya k'o bolo turu jamana fila u ni ɲɔgɔn cɛ. ɲɔgɔn faamu ani taasira kelen tali sinsin kɛr'o kan. O kɔfɛ ani maliden minnu sigi bɛ Venezuela n'o ye tunkarankew ye u sigira ka kuma jamana lahalayaw kan. O fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen larabu jamana min n'a bɛ wele ko Emirati Arabu Uni o ka wele sera an ka jamana ma. O siratigɛ la maliden dɔw n'o ye ministre damadɔ ye olu taara a kɛnɛ kan min ɲɛmaya tun bɛ an ka ministre bolo min cɛsirilen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma. O ministre cɛla min cɛsirilen don usine ko ani jagoko ma o tun b'a kɛnɛ kan ka fara ministre wɛrɛ kan min cɛsirilen don kuranko ani jiko ma. Ministre ka fɔ la ɲɔgɔn yɛrɛ a kɛra uti kalo tile 18 a tako filanan tun don. Kuma bolila fɛn min kan o de ye jago ani usine ko fo ka taa se kuranko ni jiko ma o bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ wa nafa fana bɛ se ka se jamana fila nin bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na. O lajɛ in senfɛ da sera o ma kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɔgɔn dɛmɛ sɔrɔko ani jagoko o bɛ se ka yiriwa cogoya min na jamana fila u ni ɲɔgɔn cɛ. O baara kɛrɛfɛ maliden minnu sigi bɛ larabu jamana in kɔnɔna na n'o ye Emirati Arabu Uni ye ani an ka ministrew sigira ka kuma jamana lahalayaw kan. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ka bɔ yen tɔnsigi in kɔnɔna na sa ministre min cɛsirilen don kɛnɛya ko ma ani ɲɔgɔn dɛmɛ fo ka taa se bɛnsɛya ma ale ye kunnafoni di ministre tɔw bɛɛ lajɛlen ma. A ka fɔ la bana min n'a bɛ wele ko dengue o bɛ ka san sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ni duwakun tɛmɛnen ta da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. O siratigɛ de la furancɛla fanga ɲɛmaaba n'o ye Général Assimi Goïta ye ale ye wele bila maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u k'u janto u yɛrɛ la ka bilasirali ani ladilikanw o mun bɛ fɔ u k'u bato waasa u bɛ se ka kini bana in tɔɔrɔ ma cogoya min na. Lajɛ in kɛra Bamako uti kalo tile 27 gouvernement ka secrétaire général ka fɔ la n'o ye Birama Kulibali chevalier de l'ordre national du Mali.